Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka bɛɛ fo YouTube sanfɛ, Facebook sanfɛ, Instagram sanfɛ, Viber ninnu sanfɛ. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ. Aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu mun na adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw la sɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ni bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛ dɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badara ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na a ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka temps ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛ aw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant ye merci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duba jama bi dimanche don sɔgɔmana in na an bɔra ka yɛlɛ savant en privé zulumaniya sanfɛ ni jini le buusi jinamuso min tɔgɔ ko buusi an bɔra ni jinamuso buusi ka tɔgɔ barikaman dɔ ye ni k'o di savant en privé zulumaniya jama ma o ala tɔgɔ ni n'o ye jina buusi muso do jina buusi muso do ale ka teli ka mɔgɔ sɔn sanu walima warijɛ de la i b'a wele tile naani dɔrɔn a bɛna ka na i sɔn sanu walima warigɛ tuma dɔ la a bɛ se ka na ni wari yɛrɛ ye mais tiɲɛ na o t'a ka baara ye ka kɔrɔ jina min don sanutigiw don sanu ka ca olu fɛ ani warigɛ ka ca olu de bolo jinawulenw don a tɔgɔ nin i b'a mɛn karamɔgɔw b'a fɔra jinil buusi mais i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a nasara a sɛbɛnlama man ca o bolo ka caya donc an y'a latigɛ bi an bɛna o don savant en privé zulumaniya jama gɛrɛsigɛ la tɔgɔ nin ka kɛnɛ kojugu tɔgɔ nin tile caman baara tɛ i b'a wele siɲɛ su naani dɔrɔn de su naani dafani kɔfɛ n'Ala sɔnn'a ma i n'a ɲa bɛ da ɲɔgɔn kan i ni jinamuso buusi a ɲa bɛ da ɲɔgɔn kan ni hakili ni i ja man gɛlɛn i kana baara maa tɛ na ni jatigɛ ye tuma caman a tɛ na ni jatigɛ ye a bɛ na ni hakilisigi ni yɛlɛmajigi de ye mais ni ja man gɛlɛn kana kɔn ka baara mais ni hakiliw sigilen don i bɛ se ka baara hali ni hakiliw sigilen don i ja ka gɛlɛn n'i b'a baara i bɛ se ka tangana ɲɛnaman kɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka i don a la mais a tɛ na ni jatigɛ kɔni a tɛ na ni jatigɛ ye voilà a tɛ na ni jatigɛ ye mais e bɛna na ye k'a bila i kunna ko jinɛ de ye tiɲɛna voilà o de b'i jatigɛ a n'a don cogo i kan parce que a bɛ don i kan yɔrɔ la yɔrɔ min i t'i lara k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i sɔrɔ yɔrɔ min na voilà donc n'i b'a baara su naani damayira don n'a nana a bɛna sanu caman to i kɔrɔ walima warijɛ caman ba tuma dɔw la a bɛ se ka na ni wari yɛrɛ ye mais min ka ca ka tɛmɛ o ye sanu walima waribɛ de ye n'a nana caman d'i ma tuma min na n'a taara kana sin ka wari nin ta i kana sin ka wari nin ta dɛ i bɛ wuli i bɛ taa jɛnɛba ko
ni ye jɛnɛba ko ka ban tuma min na i bɛ sɔrɔ ka na don ka zikuru dɔw bɛ yen i b'o zikuru ninnu kɛ n'i y'olu zikuru ninnu kɛ ka ban tuma min na sisan i bɛ sɔrɔ sisan ka wari nin ta n'i ye wari nin ta ni sanu nin sɔrɔ warijɛ nin n'i y'a ta i b'a feere k'a k'i mako ye wa i b'a jaga bɔ voilà parce que jinɛ ale bɛna na jaga de a bɛna jagalama de d'e ma e fana mana ta i fana b'i ta jaga bɔ a la ka sɔrɔ k'a tɔ dun sisan o ye halala ye mais kabako de bɛ tɔgɔ nin na dɛ voilà ni jinɛmuso nin a nacogo ka ca a nacogo dɔw bɛ yen n'ala sɔnna a ma n bɛna n'ale jigin ensemble pour réussir sanfɛ ale yɔrɔ nin na n'i y'a baara tuma bɛɛ sababu babaw bɛ to ka jigin i kan i bɛ to ka wariw sɔrɔ de dɔrɔn a bɛ to ka wari sababu de jigin i kan mais a yɛrɛ i t'a ye a jinɛ nin jinɛmuso nin yɛrɛ tɛ na mais nin yɔrɔ nin i b'a welela de dɛ a bɛ na a yɛrɛ de bɛ na parce que kamisa sasu ka jugu fɛn min ma o ye jinɛ de ye kamisa sasu nin fana filɛ nin a y'a ti kurusi ka kolojan kaɲamani dɔw don mais a bɛ fɛn min wele ka caya o ye jinɛw de ye donc nin baara cogo an bɛna ala y'a don an savant en privé zulumaniya jamaw t'a lo ala y'a don olu gɛrɛsigɛra an bɛna n'a cari o ma mais an bɛna cari nin inshallah yan'an b'a cari an bɛna partager ka taa groupe tɔw sanfɛ pour que groupe tɔw k'a dɔn k'a fɔ ko groupe ka ca an bolo groupe dɔ b'an bolo ko savant en privé zulumaniya ale savant en privé zulumaniya nin sanfɛ an tɛ foyi bila jina tɔgɔ mɛlɛkɛ tɔgɔ ani saniru tɔgɔ ale ni batuta wakoloniw tɔgɔ wakoloni tɔgɔ i bɛ wakoloni wele a bɛna ka na i gɛrɛsigɛ hɛrɛ dɔ la même kunu an ka sekuba n'o ye Sheikh Tanapɔ a bɔra ka wakoloni tɔgɔ dɔ jigin n'i y'a bara samiru quoi n'i y'a mɛn ko samiru wakoloni no a bɔra Sheikh Tanapɔ bɔra ka wakoloni tɔgɔ dɔ jigin n'i y'a baara bɛɛ wakoloni mana bɔ i ye a bɛna bɔ i ye ni nafolo a bɛna nafolo di yan i ma bon bi fana ne fana bɔra ni nin ye o groupe kelen sanfɛ n'o ye savant en privé ne fana bɔra ni jinɛmuso le ye jinɛ fanga ka bon ka tɛmɛ wakoloni kan donc ne ta ni jinɛ tɔgɔ le ye jinɛ wulenw don n'o ka jinɛmuso no a tɔgɔ de ye ko jinil buusi a tɔgɔ de ye buusi ye jinɛmuso nin tɔgɔ de ye buusi ne fana bɔra n'o ye bi i b'ale jinɛ nin wele de n'i y'a wele a bɛ na ka na i mako dilan a bɛ na ka na i sɔn sanu na walima warijɛ bon tuma caman fana a bɛ se ka na wari d'i ma mais a ka teli min na ka tɛmɛ o ye sanu walima warijɛ a bɛ na o de d'i ma nin mana o d'i ma siɲɛ kelen e mako ma dilan voilà donc a baara an bɛna o ɲɛfɔ savant en privé zulumaniya sanfɛ yan yɔrɔ la n'ala ka jɛn ye mais ɲ'an b'a ɲɛfɔ an bɛna partager ka taa groupe tɔw sanfɛ komi n y'a fɔ cogo min na parce que kalanden kuraw camanba de b'an ka groupe nin sanfɛ o t'a lɔn k'a fɔ ko groupe camanba de b'an bolo k'a sɔrɔ groupe min b'an bolo a ka ca kojugu savant en privé zulumaniya ni ye batuta ni samiru ni tabdiliw ale ni jinɛ tɔgɔw ni mɛlɛkɛ tɔgɔw bɛ jigin groupe min sanfɛ o de ye nin ye mais tuma dɔ la saniyaniw bɛ mais a nɔgɔninw de ka ca ka tɛmɛ parce que sitana bato yɔrɔ lo sitana tɔgɔw do quoi a y'a kɛ to sitana tɔgɔw do tɔgɔ min i bɛ ala wele ka seliji ta ka don ka sitana bato o ala tɔgɔw pratique yɔrɔ de ye an b'a fɔ a ma ko zulumaniya bon tuma caman fana groupe wɛrɛw b'an bolo savant privé nuraniya n'o fana ye gundow bila yɔrɔ ye mais savant privé nuraniya lo ale nɔgɔnin tɛ bila ye fo saniyani dama o ka ca kojugu donc an mana bɔ ni nin an mana bila groupe ninnu tɔw sanfɛ ni mɔgɔ min fana bɛ fɛ ka don savant privé zulumaniya na i bɛ Sheikh Sidiki Konate contacter ou bien i bɛ direct fɛngɛ secrétaire général contacter comptable n'o ye Sheikh Hassan Konte voilà inshallah a bɛna ɲɛf'i ɲɛna i bɛ se ka kɛ cogo min na ka se ka groupe nin lasɔrɔ donc duba jama an bɛna s'aw fana ma n'aw ka ala tɔgɔw ye mais nin ye savant privé zulumaniya mɔgɔw ta de ye ka jinɛ wele su naani jinɛ bɛna fɛn d'i ma i yɛrɛ mako bɛ min na n'ala ka jɛn ye alors c'est parti an bɛna dɔn a baara cogo la k'o ɲɛfɔ vocal suivant